Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen Serifula télé studio fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin ANASER ɲɛmaaw ye dɔnta kawura kɛnɛ dɔ sigi k'a ɲɛsin finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarme a bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye fiche bag de kɛnɛ in yɛrɛ sigira ka bɛn ni juin kalo tile 10 ye. Juin kalo tile 10 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ fantan naani kɔnɔna la fɛn ba ma yɛlɛmalen kɛlɛli kunkan namara sira kan ni a bɛ f'a ma contrefaçon an ka ɲininikɛlaw donna dugu kɔnɔ walasa ka taa ɲinini kɛ a kɔlɔlɔw kunkan ninnu de ye bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin aw ma kalo tɛmɛnen an ka minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise a tun ye laseli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko jamanadenw ka juru min bɛ jamana la a fɔ min ma dette intérieure o sarali baaraw daminɛna mun musaka bɛ t'i jɔ miliyari 100 ani miliyari 10 na an ka Kafunɛ Bacili lamɛn a bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kunkan. Mais kalo tɛmɛnen tile 9 dantigɛli dɔ kɛra jamana minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise fɛ ni ale ye minisiri min ka caw bɛ ɲɛsin sɔrɔ ani musakako koɲaw ɲɛnabɔli ma. Dr Bubu Sise ka o dantigɛli senfɛ a y'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ juru minnu ni a bɛ taa i jɔ fo sefa wari miliyari 110 na k'olu sarali bi daminɛ dɔgɔkun nata a bɛra ta kalo 1 tɛmɛnen kɔfɛ ka sanga ni o dantigɛli kɛli ye minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise fɛ ka bɛn kalo tile 9 tɛmɛnen ma o kalo 1 kunbɛn de gafe min bɛ wele ko hebdomadaire économique les secrets bancaires ni u ka bɔli bi kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun sɔrɔko ani musakako minisiriso ma ɲɛmaw kun ye a sɛbɛntiya les secrets bancaires gafe ye k'a fɔ ko juru sarali daminɛna ka ban ni o ye dette intérieure ye fournisseurs ani opérateurs ka jɛkulu fanfɛyɔrɔ la ni o ye association des fournisseurs et opérateurs du Mali ye olu y'a jira k'a fɔ u ka juru minnu bɛ jamana na ko a sarali daminɛna nka a bɛra ta ko tɔnden caman de bɛ yen hali bi n'a ka biya minnu tɛgɛ sen tɛ ka dan u ka wariw kan o de kama nisɔngoya taamaba min ni o bolodara ko jɛkulu in tɔnden fanba kun sen bɛ a la association des fournisseurs et opérateurs du Mali les secrets bancaires gafe gɛrɛlen association des fournisseurs des opérateurs du Mali la u y'a jira k'a fɔ ko jɔngala tiɲɛna ko juru sarali daminɛna nka a bɛra ta ko opérateur caman de bɛ yen minnu sigilen don k'u ka wariw makɔnɔ hali bi fournisseurs ni opérateurs yɛrɛ ka jɛkulu tɔn ɲɛmɔgɔw olu ka fɔla k'olu ka tɔnden dɔw bɛ yen minnu ka juru ni sarali cɛ ka jan. ANASER ɲɛmaaw ye dɔnta kawura kɛnɛ dɔ sigi k'a ɲɛsin finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarme dɔnta kawura in yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye fiche bag rempli togo ye fiche bag o yɛrɛ ye jumɛn ni accident kɛra fiche min bɛ rempli walasa a ka dɔn a kɔfɛ accident a kɛra togo di jɔn jo b'a la jɔn jo t'a la kɛnɛ in yɛrɛ sigira ka bɛn ni juin kalo tile 10 falajɛkaw fɛ Alihamidu Badini Abdoulaye Sogodo tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. Fiche bag sɛbɛnfura de don mun n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ agence nationale de la sécurité routière ka baaraw kɔnɔ ka sara mana kɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ fɛn min ye kunnafoni sɔrɔlenw ye o bɛ fara ɲɔgɔn kan o sɛbɛnfura in de kan o de kadira la ni wulikajɔ ka ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw ma a bɛ o sɛbɛn in labaara cogo ɲuman ko fɔ n'an k'o ma ko renforcement des capacités ANASER ka hakilina de don k'a sababu kɛ bolodiɲɔgɔnma ye mun bɛ ani jamana bolifɛnko minisiriso cɛ ani minisiriso mun ka ca bɛ ɲɛsin jamanadenw ka lakana ma n'an k'o ma ko protection civile. An bɛ gendarmerie la bi fiche bag n'o y'an ka outil de collecte de données outil mun don papier de don feuille de don donc sɛbɛnninw b'a kan donc ni gendarme ni policiers ye accident constaté terrain sira kan donc u bɛ se ka o fiche ninnu de rempli ka a dɔn accident kɛra cogo di jɔn ye accident kɛ mobili jumɛn accident kɛ mɔgɔ joli tora la minɛn joli tiɲɛna donc o de bɛ se k'a to n'an bɛ se k'a dɔn san laban na mɔgɔ hakɛ mun banana an ka siraw kan ou bien mɔgɔ hakɛ mun fatura an ka siraw kan pour que ka se k'an ka statistique di n'an b'a fɔ ko statistique de l'année a bɛ sɔrɔ ale de fɛ donc n'ale ma rempli ka ɲɛ a bɛ an bila erreur la donc statistique de fana bɛ se k'a to an bɛ se k'a dɔn baara kan ka boloda cogo min na yɔrɔ minnu na an kan ka agir rapidement parce que pour que accident ka nɔgɔya et puis pour que mɔgɔw kana fatu formation ni an y'a daminɛ Bamako yan juin kalo tile 8 a bɛ continuer fo juin kalo tile 12 an y'a daminɛ Bamako yan mais a kɛra Segu fana a kɛra Sikaso a kɛra Kayi a bɛ ka kɛ Mopti fana
a bɛna kɛ kulikɔrɔ fana. Ni wulikajɔ n'a na kɛ sababu ye ka caman fara dɔntaw kan a tanuna kosɛbɛ gendarmerie nationale ɲɛmayaso fɛ a bolofara mun bɛ ressources humaines ko fɔ ko barisabula n'i y'a jateminɛ ni kalan na kɛ sababu ye kunnafoni jɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka sara mana kɛ ni ka jamana cakɛyɔrɔw dɛmɛ kosɛbɛ o mun ka wulikajɔ bɛ ɲɛsin accident ko ɲɛnɛbɔli ma. La directrice de l'ANASER m'o fo parce que a une hakilintan sɔrɔ pour que ni formation initiée an ka école la parce que bon ni bɛ b'a yira que partenariat mun bɛ ani ɲɔgɔn cɛ vraiment au partenariat vraiment ça tient vraiment au beau fixe. Donc par rapport à la formation an ka mɔgɔw minnu bɛ yan moi chance sera vraiment qu'à une formation là on bien pour que au cas les techniques ou bien documents ou remplir tout comme ni accident kera au cas c'est qu'à former kanya donc nous entendons que kanya donc en analyse nous en statistique donc c'est sûr que so je avait fait sinon chaque fois ni so je n'ai ça si bon il va que gendarmerie tabi afin d'affaires aller pour le soutien afin d'avoir aller pour son civil ainsi de suite donc une formation va me permettre pour que anga angle de fin ñogona pour que so je anga se ka fengelen fo haklina jigila amawla donya ka fo ko sanga kelen tashibla ka nyeshin segu gouverneur ma nale miniji dogoyala o de kera sabuye kanikene nundo Jautali nanko mako photo de famille o de kera kani bara nundon kunche mumbe renforcement des capacités ko fo kanyeshin la kana tigila moma. Juin kalo klitan o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ fantan ani naani kɔnɔna la ka fɛn ba mayɛlɛmali namara sira kan n'u b'a fɔ a ma contrefaçon o kɛlɛli kun kan o hokumu kɔnɔna la an ka ɲininikɛlaw donna dugu kɔnɔ walasa kɔlɔlɔ mun bɛ nin waleya in na ka se ka ɲinini kɛ o ko kun kan Amadou Jalo ani Dramane Malika sɔrɔlen don. Ka kɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min talen no ka ɲɛsin wale jugu ma wale jugu min n'u b'a fɔ ma nasarakan na contrefaçon n'o de ye fɛnw bayɛlɛmali ye misaliya bolo ma ka fo biyew dilan wariw la walima ka furaw dilan ka jaw kow kan k'o ye bana dɔ fura ye k'a sɔrɔ o bana fura yɛrɛ tɛ an bɛ don min na bi nin ye wale ye min kɛn bɛ ka dankari sɔrɔ sira caman kan an ka jamana kɔnɔ o hukumu de la baarabolo caman maaw farala ɲɔgɔn kan ka se ka hakilinaw falen walasa cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn bɛ se ka sigi sariya kunda min bɛ se ka nin walejugu in kɛlɛ wale min n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka dankari an ka jamana sɔrɔ sira caman kan n'o belebele dɔ ye tɔnɔ dɔgɔyali ye sɔrɔ sira kan. Min ye contrefaçon ye contrefaçon yɛrɛ ye jumɛn ye bamanankan na ka fɛn dilan min ni fɛn yɛrɛ bɔlen don mais fɛn yɛrɛ tɛ a bɛ se ka kɛ fɛn caman b'a jɛ a bɛ fɛn bɛɛ la a bɛ fini na a bɛ sabara la a bɛ dumuni na a bɛ télévision na a bɛ ala yɛrɛ ka baarakɛminɛw na mais min y'anw ta ye o furaw ye furaw ta kɔni o kɔlɔlɔ ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ ladegeli kan fura ladegeli ka sɔrɔ fura yɛrɛ tɛ o kɔlɔlɔ ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que i bɛ se ka fini contrefaçon san peut-être que i ka wari bɛ tiɲɛ a tɛmɛ i bolo kan sabara b'o cogo la a ka kamara in b'o cogo la mais fura contrefaçon non seulement i ka wari bɛ tiɲɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase i ma o kɔlɔlɔ bɛ se ka taa fɔ saya yɛrɛ la donc fura contrefaçon bɛ se ka mɔgɔ faga donc vraiment fura contrefaçon a maɲi hali dɔɔni a tali maɲi non seulement i ka wari bɛ tiɲɛ i tɛ kɛnɛya a bɛ k'i ɲɛna i kɛnɛyalen don i bɛ ka fura ta i tɛ ka fura ta et puis a bɛ se k'i bana a bɛ se k'i faga yɛrɛ donc an ka contrefaçon fura contrefaçon ka jugu ni fɛn bɛɛ contrefaçon ye. Fɛn min ye pharmacie kɔnɔ fura siraw ye fɛɛrɛw caman tigɛla a baarakɛbaaw fɛ walasa ka nin walejugu in kɛlɛ nka a bɛ n'a fɔ o fɛɛrɛ ninnu olu tɛ ka se ka nɔ bɔ ka kɛɲɛ ni kɔrɔfɔli ye min n'a bɔra Mali pharmaciens ka ɲɛmaakɔrɔ da. Fura contrefaçon kɔni kɛlɛli a kuma bɛ sen na a mɛnna waleyaw bɛ sen na a mɛnna nka hali bi dogo dɔ de bɛ ka fara la hali bi dogo dɔ de bɛ ka fara la an tɛ se k'a fɔ mesure ma ta mais mesure ninnu kɔni tɛ ka fɛn bɔ a la fɔlɔ ne yɛrɛ ye pharmacien ye n bɛ min kɔni kalama pharmacien ka jogolen b'an bɛ n'a fɔ ko ordre pharmacien olu kɔni ka su ni tile olu kɔni bɛ ka a kɛlɛ nka olu fana ka kɛlɛ danbo la dɛ pharmacien kɛ gendarme ye policiers ye tɛ fɛnɛ u tɛ se ka taa sugu la bɛɛ ka feere yɔrɔ min na ka taa u minɛ u droit t'u bolo o droit bɛ mɔgɔ min bolo sa an b'a ɲini u fɛ vraiment u ka dɔ fara u ka cɛsiri la ka dɔ fara u ka baara la an b'a ɲini gouvernement fana fɛ vraiment u ka essayer ka nin fɛn in kɛlɛ a kɛlɛli tɛ ka pharmacien protéger a kɛlɛli tɛ pour que pharmacien ka wari sɔrɔ a kɛlɛli ye ka malien kana sa donc ko gɛlɛn tɛ o ko gɛlɛn tɛ
contrefaçon fura contrefaçon kɛlɛli tɛ mɔgɔ protégé fura contrefaçon kɛlɛli ka Mali population bali saya ma mɔgɔ kɔni fura lankolon kɔni faga donc kɔni kɛlɛli kan ka kɛ jagoya di kan ka kɛ wajibi di an ka faamaw bolo. Kati cercle la Mali jagokɛla misɛnmaninw ka kuluba o ɲɛmaa bɛ k'a yira k'a fɔ ko nin wale jugu a bɛ ka dankari olu yɛrɛ la olu minnu ka feerefɛnw ka ca masimafɛnw na a y'a yira k'a fɔ nin wale jugu n'o ye contrefaçon ye k'a kɛmɛ ka dankari olu yɛrɛ ka sɔrɔ la kosɛbɛ. Bi journée n'o ye journée internationale de contrefaçon ye n'o ye fɛn minnu bɛ an senkɔrɔ n'o ye a bɔlen b'a fɛ mais a yɛrɛ tɛ maliyɛnw k'a dɔn a bɛ tiɲɛni mun na don an ka jamana kɔnɔ fitinin tɛ a bɛ ka kɛ sababu ye ka na ni magosa caman ye a bɛ ka kɛ sababu ye ka bana caman don an senkɔrɔ a bɛ ka kɛ sababu ye minnu bɛ jago wɛrɛw la n'u bɛ ka ɲɛnama n'a yɛrɛw feere a bɛ ka magosa la don olu kɔrɔ o sababu in kelen don k'a kɛ bi entreprise caman bɛ yen n'o ye entreprise ɲɛnamaw ye u b'a dengun kɔnɔ a dɔw yɛrɛ siya la tununa parce que u b'a yɛrɛ feere ni taxiw ye u b'a yɛrɛ feere ni prix mun ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ na ni u ye mun tɛ a yɛrɛ ye a tiɲɛni a bɛ jamana segi ko a bɛ jouer jamana économie kan n'o ye jamana sɔrɔda ye kama an ka wuli an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka nin journée an ka kɛ journée kodɔnnen an ka kɛ journée an bɛɛ bɛ jɛ ka kɛlɛ kɛ cogo min pour que a waliya in a bɛ se ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ faama minnu fana bɛ siraw la n'olu ka baara ye an lakanani ye ninnu kana kɛ an b'a ɲini u fɛ u ka baara u k'u cɛsiri a kɔnɔ halisa u k'a kɛ ni tilennenya ye u k'a kɛ parce que an bɛɛ ye maliden de ye a bɛ se ka di i yɛrɛ den ma komi i yɛrɛ den bɛ se ka kɛ a victime ye o kama an bɛ wele mun bila an k'an cɛsiri walasa nin waleya in bɛ se ka dabila cogo min an ka jamana kɔnɔ. Ni baara labɛnbaw ye welewelekan min da o dɔ ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka fɛɛrɛ ta min bɛ nin walejugu kɛbaw ɲangi walejugu min n'a kɛmɛ sababu ye bi ka dankari jamana sɔrɔ la kosɛbɛ. Kabini coronavirus yera diɲɛ kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen de wililen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka fura ɲini a la o n'a ta bɛɛ a bɛ tiɲɛni kɛla maaw kun don o don fɛɛrɛ caman fɔlen don walasa k'i kisi a ma yalima wari misɛn ani wari biye minnu bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛla la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka coronavirus si mɔgɔ ma wa an ka ɲininikɛla Abdulkarim Sakɔ ye ɲinini dɔ kɛ o ko kun kan an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Lakika don mɛ bibi na n'i ko k'i b'a fɔ maaw ye a faamuyali ka gɛlɛn dɔɔnin bari diɲɛ da ni an ka baara kɛ ni nafolo ye sanni feere siratigɛ la n'i ko k'i b'o jateminɛ i b'a sɔrɔ u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na o kɔrɔ ye jumɛn ye nafolo dili sanni feere warimisɛn i n'a fɔ wari biye i n'a fɔ fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ ka sanni feere kɛ kolon misali la n'a bɛ bɔ bolo dɔ kɔnɔ ka don bolo wɛrɛ kɔnɔ coronavirus bana in nana a jira an na k'a fɔ farati sɔrɔ sira dɔ don bana sɔrɔ sira dɔ de don bari a jirala k'a fɔ ni i bɛ tisew gansan ou bien i bɛ sɔgɔsɔgɔ i k'a kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni dafiɲɛ ou bien daji misɛnnin tɛ cari ka se mɔgɔ wɛrɛ ma ni misali la mɔgɔ min tisera a tɛgɛ kɔnɔ ou bien a sɔgɔsɔgɔra a tɛgɛ kɔnɔ a ye wari misɛn ou bien wari gana bila a tɛgɛ kɔnɔ k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma mura bɛ yɛlɛma ni siratigɛ ninnu de fɛ tuma dɔw la an t'a jateminɛ mura bɛ yɛlɛma sira o sira fɛ coronavirus bana bɛ se ka yɛlɛma o cogo kelen na fo mɔgɔw k'o dɔn nka ala ni warimisɛn ni wari sanni feere sira fɛ a ka ca a ka teli a bɛ kɛ don o don n'i ko k'i k'o bɔ an taabolo la bi kuma bɛ caya nka n'i ko k'i ka fɛn dɔ bɔ n'i ma fɛn wɛrɛ fɔ min kan ka kɛ maaw t'a faamu o la fɛn wɛrɛ min n'an bɛ se k'o fɔ maaw ye walasa ka wari doni tɛgɛ kɔnɔ ani tɛgɛ wɛrɛ kɔnɔ k'o farati coronavirus sɔrɔ sira farati ka dɔ bɔ o la an b'a fɔ maaw ye ka to k'u tɛgɛ ko safinɛ na ka caya tile kɔnɔ misali la ni i bɔra sugu la i ye warimisɛn di dɔ ma ou bien i ye warimisɛn minɛ dɔ bolo warimisɛn o bɛ se ka ko dɔ bɛna fɔ ko o ye misɛnyaba ye k'a sɔrɔ misɛnyaba tɛ yɛrɛ kɔlɔsi fɛɛrɛw de don warimisɛn bɛ se ka ko safinɛ na sani i k'a bila i kun wari biye la i bɛ se k'a bila yɔrɔ la yɔrɔ min ni e yɛrɛ ka magali tɛ caya a la donc o bɛ kɛ sababu ye ka e fana kisi n'i tilara a dili la ou bien a minɛni na i tɛgɛ ko safinɛ na sani i ka ko wɛrɛ kɛ an y'o ye yɔrɔ caman ni safinɛ n'i taara banque baarakɛlaw fɛ yen tuma caman n'u tilara wari baara la dɔrɔn u b'u tɛgɛ ko bari wari bɛ bɔ tɛgɛ caman de kɔnɔ ka sɔrɔ ka na se e ma
donc n'i y'o jateminɛ dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ bana kunbɛnni na an kana jɔ foyi la k'a fɔ ko nin dɔrɔn o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni nin bɛɛ ye donc warimisɛn waribiye a bɔli bolo dɔ kɔnɔ ka don bolo wɛrɛ kɔnɔ nin wagati in na ni an ma ɲɛ a kɔ an ka safinɛla tɛgɛko matarafa k'o kɛ a kɔfɛ walasa farati min b'a la an ka se ka don farati ni kalo dibi la. An ka Kafunɛ Bacili lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Mali jamana wasabulon ma ɲɛma kura ni o ye Musa Tembine ye kabiri ni a sugandira ka bila Assemblée nationale ma ɲɛmaya kunna sigiw tɛ ka kɔtigɛ a fan fɛ. Wasabulon ma ɲɛma kura ye sigi boloda ani lekɔli karamɔgɔ ka lapasa jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sigi dangɛnɛmayara ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka fara forobatɔnw ni politiki ɲɛmɔgɔw kan. O sigiw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ baara bolodalen wɛrɛ fana b'a bolo mun bɛ tali kɛ munumunu salo kan Mali jamana fan caman kɔnɔ walasa ka se ka taa yenkadenw kuma ɲɔgɔnya ani ka se ka taa ɲɔgɔn faamuya ani hakili jagabɔ tɛmɛ ani kulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana camancɛ bolo fɛ. O munumunu salo baara bolodalenw bɛna sɛnsɛn ka se Ɲoron du Sahel kɔnɔ walasa ka se ka taa i yɛrɛ yira Ɲoron Sherifu Buye la u ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka se ka taa hamiw jira ka ɲɛfɔli kɛ a ka baara bolodalenw na ani ka labana ka duwawu ɲini Ɲoron Sherifukɛ fɛ. Munumunu salo min ni o bolodalen don ni a kan ka kɛ wasabulon ma ɲɛma fɛ Musa Tembine a ka taama bɛna sɛnsɛn Tombouctou marabolo kɔnɔ. N'a bɔra yen a b'i kunda Gao kan ni ka sɔrɔ ka taama kun cɛ ni Kidali marabolo kɔnɔna ye. Senegal jamana kɔnɔ déclaration dɔ dantigɛli tɛgɛnɔ bilara forobatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn 80 fɛ ka fara jamana maa faamuyalen dɔw kan ani diinɛ mɔgɔw ka taa se lapasatɔnw ani kunnafoni dilaw ma walasa k'o kɛ tasibila cogo ye ka ɲɛsin l'Amerikikaden golofima George Floyd ma min ni a bɔnɛna a nin na l'Amerikikaden golo jɛman polisilaka dɔ fɛ ni a kunberekuru tintiniya a kan n'a sata bɔra o la. Forobatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn 80 hakɛya minnu ni olu sɔnna k'u fangaw fara ɲɔgɔn kan u jɛra ni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa golofima in ma ka se ka waleya kɔn a sata bɔra waleya min na u yɛrɛ ka faamu la n'u kɛlen don ka jate ka kɛ siya woloma kɛlɛ karogɛlɛya walew ye. Nisɔngoya jira in kɛra ka bɛn tarata don juin kalo tile 9 ma Senegali duguba la Dakar nga ma kɛ o si jamakoba ye minnu farala ɲɔgɔn kan Memorial de Gorée la walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira kun min y'a to ɲɔgɔn kunbɛn in bolodara Gorée la Senegali jamana kɔnɔ don tɛmɛnenw na o yɔrɔ kun ye jɔnya juru kɛyɔrɔba ye ni maa golofimaw kun bɛ kɛ ɲɔgɔn kan yen de ni ka sɔrɔ ka jɔnya juru waleyaw fɛrɛ tigɛ kun min y'a to George Floyd ka sanga sigili kɛnɛ ma se ka maa caman lasɔrɔ Dakar dɔw ka ye cogo ye k'o sɔrɔla coronavirus fiɲɛ bana in de fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a laɲininen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ fara ɲɔgɔnkanw ka se ka nɛmɛ k'a bali k'o de kama maa caman ma bɔ ka kɛ ɲɔgɔn kan. Ɲiningali kɔni fana tɔ min bɛ ka sanga ni farafina jamana ɲɛmɔgɔ caman dadeli ye ko in kan ka bɛn ni juin kalo tile 10 ye cidenkulu dɔw kan ka ci l'Ameriki jamana ka lasigidenso la walasa ka se ka taa jɛrɛ jɛkulu in hakilina di. Nigeria jamana kɔnɔ ka bɛn ni tarata don juin kalo tile 9 ye binganikɛlaw taara bin Nigeria dugu dɔ kan ka taa ni jamana kɔrɔyanfan in ka digi tile biyanfan kan Borno Eta kɔnɔna na. Manganiya jugutigi ninnu ka nin waleya cɛjugu kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni caman kɛ barisabu ka daa kan a bɛ taa se mɔgɔ 59 na minnu ni tora bamaganci jɛkulu minnu ka waleya kɛra nin waleya cɛjugu ye jɛkulu don minnu ni Boko Haram bamaganci jɛkulu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jɛjugu la. U ko bamaganci jɛkulu ma ko les combattants du groupe de l'État islamique en Afrique de l'Ouest ISWAP bamaganci jɛkulu olu de nɔ kɛra ni waleya cɛjugu ye tarata ni ka duguden nana masumalen maa 59 ni daji fufalaki u ka wulikajɔ cɛjugu in ɲɛsina dugu min ma Borno Eta kɔnɔ. Dugu in bɛ wele ko Felo baganmara jidilen don dugu in kɔnɔ kosɛbɛ Nigeria jamana kɔnɔ kumana min na bamaganci mɔgɔw ye waleya cɛjugu in boloda ka ɲɛsin Felo dugu ma. Gibio district kɔnɔ Borno Eta fanfɛyɔrɔ la u nana bin dugudenw kan ni k'u ka karo gɛlɛya waleyaw boloda min sen fɛ bolofɛnw tiɲɛna duguden nana masumalenw u m'a min u m'a bɔn ka na o maa 59 ni ka sara ten min sen fɛ bamaganci mɔgɔw ye mugujugu dajɔ dɔw la ni ka labana ka bolimafɛnw wuli k'u kun ɲɛsin maaw ma ka yɛlɛ u kan.
kiri dayɛlɛ n'a ka ɲɛsin fédération internationale d'athlétisme ma ɲɛma farikolo ɲɛnajɛ ko binakun kan ni o ye bolinijɛ ko ɲɛnabɔ jɛkulu ye ni Senegali jamana kɔnɔden don. Kiri dayɛlɛ n'a ka bɛn ntɛnɛndon ma ani a jɛɲɔgɔn 5 kun kan tribunal correctionnel la Faransi jamana faaba la Paris. Fédération internationale d'athlétisme ma ɲɛma kɔrɔ Pape Dieng sigana talen don ka ɲɛsin a ma de k'a fɔ san 2010 kɔnɔna na k'a nɔyera janfa ani yuruguyurugu caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲuɲu ni ɲaɲa wulilen don. Fédération internationale d'athlétisme ma ɲɛma kɔrɔ dala min yɛrɛ ko la bolinijɛ kun kan o bɛ tali kɛ ɲɔgɔndanba kun kan min bolodara Russie la sigana ɲɛsilen don a ma k'a fɔ k'a ye Russie la farikolo ɲɛnajɛkɛlaw kɔ dogo k'u sutura u ka ɲɛnaminimafɛnw tali la ka sɔrɔ ka farikolo ɲɛnajɛw kɛ walasa sebaya bi sɔrɔ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ binakun kan sariya kɛlen don ka ɲɛnaminimafɛnw tali bali a dun jirala k'a fɔ Senegali jamana kɔnɔden ni o ye Fédération internationale d'athlétisme ma ɲɛmakɔrɔ ye k'a kɛra Russie la farikolo ɲɛnajɛkɛbaga ninnu kɔ dugubaw ye u ka ɲɛnaminimafɛnw tali la. Athlète minnu ni olu tun bɛ ɲɛnaminimafɛnw ta athlétisme ɲɔgɔndan sen fɛ a bɛ taa se mɔgɔ 20 bɔɲɔgɔnko la Russie la ka denw na a jirala k'a fɔ minnu kɔ dogora Fédération internationale d'athlétisme ma ɲɛmakɔrɔ fɛ sɛgɛsɛgɛli jaabiw bɔlen kɔfɛ k'a bin san damadɔ kuntagala kɔnɔ Russie la jamana ɲɛma Vladimir Poutine a kun ɲɛsinen don farikolo ɲɛnajɛ ko labɛn ma min kɛra sababu ye a ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔndanba caman labɛn ni k'o kɛnɛ sigi sen kan Russie la i n'a fɔ komi san 2018 ni Coupe du Monde dolanti ɲɔgɔndanba sigira sen kan ye san 2014 san fana Jeux olympiques d'hiver fana sigira sen kan athlétisme ɲɔgɔndanba fana bolodara san 2013 Russie lakaw fɛ. Faransi jamana kɔnɔ baara bolodalen sariya gafe dɔ min bɛ tali kɛ kɛnɛya ko binakun kan état d'urgence wulili ko la dɔdɔɔni n'a juru kun magayali da donna kabiri ni marisi kalo tile 24 n'a bɛ to sen na fo juillet kalo tile 10 nata o sariya gafe in kan ka da Faransi jamana gouvernement ɲɛkɔrɔ laɲini min makɔnɔnin don ka bɛn juillet kalo tile 10 ma bɛn kɛra o kan ka ban fɛn min bɛ Faransi jamana gouvernement ŋaniya la o ye ka se ka dansigi kɛ état d'urgence la kɛnɛya ko binakun kan min baaraw nun donna kabiri ni marisi kalo tile 24 tɛmɛnen coronavirus fiɲɛbana in kɛlɛli kadara kɔnɔna na état d'urgence wulili ko min ni o bɛ senna Faransi jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn don min labɛnw bɛɛ lajɛlen ka kan ka sabati ni ka juru kun magaya dɔdɔɔni ka taa fɛ fo ka taa se bɛnkan wulili don ma o de kama ka bɛn ni arabadon ye jamana gouvernement ka kan ka taa sariya gafe in da tabali kan minisiriw ka ladalasigi sen fɛ sariya gafe in kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye ka lahalaya camanw ɲɛnabɔ i n'a fɔ komi bolimafɛn kow ka se ka dansigi kɛ faraɲɔgɔnkan dɔw la wali kelen ka faraɲɔgɔnkan dɔw bali wali kelen fɛrɛbaw kan ni maaw bi ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ minnu na olu datuguni ko hakili bi jɔ nin bɛɛ lajɛlen fɛ sariya min ni a kan ka lajɛ Faransi jamana minisiriw fɛ ladalasigi la sariya in t'i n'a fɔ komi confinement datugulen ka to u siso kɔnɔ i n'a fɔ komi sariya min kun tara kabiri ni marisi kalo tile 17 tɛmɛnen walasa ka se ka coronavirus banakisɛ kɛlɛ ka sira d'a ɲɛ nka état d'urgence min sariya baara nun donna marisi kalo tile 24 tɛmɛnen n'a bɛ taa jɔ juillet kalo tile 10 nata ko a ka kan masala caman ka kɛ o sariya kun kan. Chine jamana bɛ n'a lajɛ ni ka jɛɲɔgɔnya sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka ɲɛsin diɲɛ selege 4 jamanaw ma don n'a nataw la coronavirus kɛlɛli kadara kɔnɔ n'o kɛlɛcogo dɔ bɛ tali kɛ vaccin ko kun kan vaccin min ni a bɛ ka labɛn Chine jamana fɛ walasa ka se ka coronavirus banakisɛ kɛlɛ k'a nagasi ka silatunu u b'a fɛ ka vaccin in bila diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bolo kan k'a kɛ bɛɛ jɛ vaccin ye o kunnafoniya dira Chine jamana minisiri fɛ minisiri min ni o ka caw bɛ ɲɛsin siyansi ko ani bi tile subahana mansin kow ɲɛnabɔli ma minisiri ka fɔla ko vaccin ɲinini ani a walankatali k'a bɛ nana sinsin tɔmi 3 de kun kan vaccin min ni a b'a la ka labɛn Chine jamana fɛ ɲinini kɔfɛ ni vaccin in baaraw banna ko ɲɛsin bi kɛ Chine jamana ɲɛma ka laɲini ma n'o bɛ tali kɛ layidu timɛ kan layidu min ni o tara Chine jamana ɲɛma fɛ diɲɛ selege 4 kɛnɛya ko sigiba kɛnɛ ta ko 73 kɛnɛ kɔnɔ Assemblée mondiale de la santé ko chinois ka vaccin ɲinini baara minnu bi senna coronavirus kɛlɛli kadara kɔnɔ ko ni o baaraw bɛɛ lajɛlen banna ka
vaccin laɲini sabati ko kuma na k'u n'a lajɛ ka vaccin bila diɲɛ seligi naani jamana bɛɛ lajɛlen ka bolo kan. Organisation mondiale de la santé ka fɔ la baara bolodalen 125 de bɛ sen na ka ɲɛsin coronavirus kɛlɛli vaccin diɲɛ kɔnɔ. Ni Chine jamana ye baara in ɲɛkun ye, an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi vaccin ɲininen 5 Chine jamana bɛ ka baara kɛ o de kan minnu ɲa kan ka tester buna adamadenw na. O fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ. An cɛ aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.